kumana min ye jamana ma ɲɛmaw ye k'u ye baara i k'a dɔn a waati boloda waati kuraw boloda cogo min na sunkalo o bɛ i k'a dɔn fomaninfinw na min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko bilala sen kan a sabu kɛ sunkalo in ye i k'a dɔn hakilina min kun tara in filɛ nin ye a kun ye silamɛw ka lafiya u ka taa ka segin ani baara hukumu kɔnɔna la fɛn min bɛ i k'a dɔn u ka baaradaw fana na u bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na o kumana min ye minisiriso min bɛ yen n'ale ɲɛsinnen don baara forobaca ani sigigakumaw ma ni ɲɔgɔn cɛ o kɔni i k'a dɔn k'a fɔ n'o ye madame Jawara Hawa Polo Jallo ale k'a dɔn ale waati kuraw bɔ ni ka a da bɛɛ lajɛlen tulo kan o donna ba la sunkalo in kɔnɔna la wa sunkalo kalo kelen de ko don dɛ o ka fɔ o ka faamu o tumana waati kura minnu filɛ n'o ye lɛrɛ kuraw ye baara lɛrɛ kura ninnu i b'a ye k'a fɔ ko communiqué senfɛ a jɛnsɛnna ka bɛn ni alamisa don ye marisikalo in tile 23 a ka ja 2023 san in na Yusu ka sabu kɛ min ye i k'a dɔn sariya taabolo minnu bɛ yen n'o ye sariya kisɛ ye 2011 i k'a dɔn 2991 o min bɛ yen nɔ n'o donna ba la ka bɛn ni juillet kalo o tile 25 ye 2011 san o kumana Yusu i b'a ye k'a fɔ ko min filɛ nin ye k'a bɛ tali kɛ bayɛlɛmaliw la waati cogoya bayɛlɛmaliw ni sunkalo n'ale sera ale ni kalo tɔw tɛ kelen ye o kumana ko waati bolodalen kuraw bɛ kɛ cogo min na baarakɛlaw bɛ se k'u ka baara kɛ ka ɲɔgɔn ka fori ka tila ka taa lafiya sɔrɔ cogo min na Yusu ko kumana forobacakɛlaw olu de ko don k'u ka baara taabolo ka jate fɔlen filɛ nin ye min ye k'a ta ntɛnɛn na ka taa bila alamusa la i b'a ye k'a fɔ baara a bɛ daminɛ nɛgɛ ɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye ka taa kuncɛ nɛgɛ ɲɛ 16 n'o tɛmɛna ni sanga 30 ye baara bɛ jigin o la o kumana ko sanga 30 n'o ye 30 minutes ye o kɔni lafiya b'u ye n'o ye pause ye o bɛ bɔ i k'a dɔn midi 30 la ka taa bila 13h la n'o ye nɛgɛ ɲɛ 12 o tɛmɛna ni sanga 30 ye ka taa bila ɲɛ 13 la o sanga 30 o kɔni bɛ boloda sɛgɛnnafiɲɛbɔ ni lafiya olu waatiw y'o ye nka jumadon sa ko min y'o ta ye o fana kɛrɛnkɛrɛnnen don a dama i k'a dɔn baara a bɛ daminɛ nɛgɛ ɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye ka sɔrɔ ka baara jigin ka bɛn ni ɲɛgɛn 12 n'o tɛmɛna ni sanga 30 ye n'o ye midi 30 ye ko kun ye i k'a dɔn k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kun ye lafiya bɛ se ka kɛ baarakɛlaw ye cogo min sunkalo in kɔnɔ sabu sunkalo bin ka wuli a barika ka bon Yusu i b'a ye k'a fɔ ko nin hakilina ninnu taara a kun ye baarakɛlaw k'u ka baara kɛ lafiya la ka tila ka baara kɛcogo k'o nɔgɔya u bolo a kana kɛ i k'a dɔn gɛlɛyaba den ye sunkalo in na ka fara i k'a dɔn sunkalo gɛlɛyaw fana kan ko min ye i k'a dɔn nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye a kun de ye u ka bila lafiya kɔnɔ sunkalo a kalo kelen in kɔnɔna la degun barika kana na bonya i k'a dɔn an ka forobacakɛlaw ni baarakɛla tɔw ma min ye hakilila kunu ye k'o ka kɛ ko sunkalo min filɛ nin ye n'ale kɔni a ju jɔra an fɛ yan ka bɛn ni alamisa don ye kalo in tile 23 2023 san na o kumana i b'a ye k'a fɔ Yusu ko an ka jamana sirike 4 bɛɛ lajɛlen na ko sunkalo daminɛna ka bɛn n'o ye o waati bolo dalen kura min bɛ baara taabolo ko fɔ sunkalo in kɔnɔna la o de kun ye nin ye min bɔra i k'a dɔn baara ɲɛmaaya so la k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka kumana sunkaloba in lahɔrɔma kosɔn an y'a bɔ Nouvelle Horizon ka bidon boli kɔnɔ maa min ka nɔbila sɛbɛn don ye Fatumata Sanɔgɔ ye k'a don kara Moro Sanɔgɔ Dugara min ye an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta o ye Mali Tribune awa micro trottoir min ye anw ka démocratie kabini san 1991 n'ale kɔni kɛra anw ka jamana kɔnɔ min ye Musa Tarawele ale ka fanga o dafɛrɛla o dafɛrɛlen sa maa dɔw kɔni bɛ yen parti politique olu nana ka na sigi min ye démocratie awa a nana ka na sinsin min ye malidenw yɛrɛ ko démocratie muru démocratie min filɛ nin min ye aw k'a dɔn yalima an kun b'a kɔrɔ dɔn wa yalima an kun t'a kɔrɔ dɔn wa nka min ye awa kabini démocratie fo bi mun ni mun de kɛra yalima an ka politiki maaw min ye aw k'a dɔn ani maa minnu bɛ n'an b'olu wele ko les acteurs de la démocratie minnu ye wuli ka jɔ kɛ parti politikiw la aw k'a dɔn min ye kuma kɛlen don awa san 30 tɛmɛnen maa dɔ bɛ yen Isa Mayiga ale ye chirurgien dɔgɔtɔrɔ don ale kɔni y'a jira k'a fɔ danaya foyi tɛ an ka politiki maaw kan min ye u bɔra maaw jigi kɔrɔ an ka politiki mɔgɔw awa jamana a taabolo a ma ɲɛ u bolo cogo si la Macron yɛrɛ y'a f'u ma Macron fana dimine de ye batigi foroko y'i da ko politiki maaw la a banna
moro mi nyera la femi mbe o ka grin nganunu mase ku yera do o do ngoro walasa malika na bi jogo shila no boray Usman Ambara ale lokol kalangara mogoy ale ko ni ajira ka fo dana fo ite anga awa politique mogo kan mi anga demokrasi tale ko de mali blani sira jugo kangoy mi o kado nyera la ku ka ngu yera nyininga amma cha mambe muro olu ko nda kera fa olu ta kera fa minye we ka jamana na folo ngana mu ani karsa nga ma ye ka joro do ma muro nga tonde ma ni ka joro do ma agirimba debe kunyodi moro mi kasoro jamana fembaw be u manyeshi olu made yu take awanere bakun aninga dembaya awangasirata mashila ngasirata jamana la ko yalma demokrasi oyo wa demokrasi kile do bara de kan wa moro niye jatimeneke ibaye ka fo anga jamana be ani demokrasi ko moro ka kera jigitike danye moro kanye awanye bela jele politique mawla sebela wa politique maw ka beta kala minge u beta nanzara jonya kala ndeke kanu ka faso chika buruja u matigi ye no nanzara yi wasa olu nu yere nu masuya manu nu laminu ka to u damana doro jamana yere taka cien o politique maw ka kala ye olu masiri tabaka kala ye jumen kata kala nke faso kanu kala ka soro ka faso kuma bo barake masi kelon wa ayi kelon de olu ka ko mine ko be ke kelen wa ayi o bena tambe mangangulo chila ko ulumasiri taba o beta do beta wajia mawo mabora gwele ya badie kono ulumasiri taba ni yuse mbwala tobide moro sibega waso naga Charles de Gaulle minye binganingela ya amana farasi bo bolola alors moro mi nyera la awa ko on le qualifie de menteur trompeur corrompu ko politique ngalo wa et des apatrides politique de ngalo de mali politicien de politique ngalo faso job kalama keo moro ko anga awa minye anga nandablo baransigino de anga awa onyefo ko kata awa minye 1991 la fo be anga politique mo ku tseka fo ku ye ni wala nyumange jamana nyi chukoshila no boray Idrissa Coulibaly ale philosophe ako 1991 ikado nyer la malidon wulila politique mo oluka makanyi ka jira ka fo ko nana na demokrasi la anda no sanu jika anno awa herela ningata an kuntro awa minye nyerla jadana kono no gena na ga onkoliji abana moro mi sambi sabata menengo jaja anana ye mi demokrasi annegana de mi awkado nyerla kama ke putre ko bina ka bi mi awuma demokratique mum vlene moro nyerla awa neja timineke ka fanfa be nu u jamana nu bolo da barala kwa manya ushibolo moro awakado mbinye chere la ko bi iba sura ni dado ni do kadi ngatini ibaye olu awa olu nyanjuwe fadeunye wodo ye fadeunye kunu bi olu ye terimoye maloti ma fatungwe ko kuma flafo ere fana te horo ndame boala ya ces mêmes acteurs se sont retrouvés ennemis et amis selon les circonstances yotenyo kolomboya yere ni ala na kerache ni faso kodo abeketa wa ni faso jo bara do abeketa wa mbe Isaka Ojima min fo acteur démocratique kan ani politicien ate bolaga do qualifié de corrompu, de corrupteur, népotisme, clientélisme, ainsi de suite ko le jamana na folo jamana ci Youssou mais ano politiquement kelo nono o tegele flana fa mo munu ye bube toro ala ka hinala wallahi ka la jaba ka ira jena ka la gosi ka togochi ka buruja ka kabila buruja katla ale bala warka di katla ko warta ka bube ke iba foko cierla ale bala ngaga kala kata yi o ka janaja keneka afo o ka sahela maseli keneka mami bada la ilaha illallah shadona rasulullah mali allah akbar ennengu bina ni makilinda o fana ikaba goyde
maro wa abeba fo chu abeba fo cha ko ga ko fana kana fo obi fo wa munu ye nyangale olu betla ga ke nyantere jamana dun olu koka sabu tiete o politique ma dabo faso ingabo abana onu yere dama benavena uba kangange onu mi dahiri mechi o be kele wuli abana angata kele chiana be bulu moro awa Mahamadou Jara mi ale master science politique la ale fana segedan makele ngane mi yokolu de kara sawe mi ka kawo o nyeshi mali ba bi kawo do ka mali ta ka saba ka mali awakado mi kabiri Musa Traoré ka fanga bina moro ka ma hereshi nunu molo mi awa ma seguwa Umar Traoré ale parti politique ba ye ako awa mi nyere la ikado nyere la ko awa 11 man de la démocratie ko awa mamunu yake ko dana tu kane wa ko bi malidon yere bolo mi politique mai ko malidon makala tur politique ma kele akechugo ani mi yera u kewale nuka barake bolo la o de antike wala no te mama tike politique la malla de ni malde kame ko politique te tien akeba o de yake kaloye wa ko no te politique e fere de o fere tonsiki kunye ka fere tike jamana yiri wali na jide ni jamana marali o fere o développement de la cité voilà enganulu desera ola ubeka balo ka jamana mina kakla ko dili fana tige ko jugoro dili fere faden juguma anu matigu no e kamsa de onye muso kundige bali di Allah akbar wo bita kala nke kana ko ulude ka join faso kuma boko tere faso jo bara fana te Mali Tribune ayne sabaka bo ale kono Ousmane Maman ne ale ka fatri te aswan angata le nofe comme ame sungalo la amba suntige na suguru do ametla ka mi c'est-à-dire ale tein atita sugoro ko nga groupe commerce Ablaye Maiga aya suntige ni sugoro e kaba abana chide forango ya kuna yasura amba nyefe o sugoro ko ni blale bia no ka Maiga aya suntige jeni kiyama alaka na suntige jeni amina rabbi ami o kuma na mbo do kai alaka na taro langulo ani mawo ma ya suntige dogo ni dogo ani keneka anga foli ben mun bela jeleñi aba hagli jigi demba nyumana ale ko ni tay korole ngoy barka alay ibala mami foka ta fo itala ali bi ibika ke no tunye karabale yo kumbe blasira la o dakandi wakati do kera ale tanye dakandi wakati do kera kan wole kan ngana lobotanu chukoshi o kera ya Allah kangana lobotanu ke ko te fo ko ya kan baga ni ya ke kanya ona ya to ko do ka barakelente yi amu bo ya sura nye plasho de commentaire ke no plasho she woro ningile ani friti fla ko ke carton ngono ga yala ko didi radio so bema ani she kamani ani friti de nani ni macaroni so be bal gbatu gi foro ko doni ko ton tono la mobile yere mi yala ka plasho distribuer o mobile ga daga wana mobile de ngani ye plasho yere do bisingi daga sa abena la che ne to mani ba fla dun ata do ko fembe sina plasho murusan woni abena la che ala ga nguna ja no te yero sa jo kuma to fula o ma fla ko ni da to kuma na kwangana wati do kera kwangana lobotan wa bitanu ka baga ka ko be abitanu fuga jago do ala ta de alama ni mingi o de bi ko lobo ikai anu nya fo ma fo ala ta do ala ba do am yo gelasoro ko chama na bali no boy yana nga se ya sira chama de tamana abana onga amafamu maufe abana ube yange fe do e ka febe fo ka febe ke nga minye chien o de donner do wala ta de chien abana ngata sugula uka ngata sugula te aswan ala sona digale ko abe fare fonde wa katlaka awa minye nyera la ka ure dunne ko ka bel kile sirote abe mina fo mala de abana ala ga nguna ja muro ala ka sawo nyuma na amin amido kuna foni ngono kuna foni nando na kono muro awa ebira ay nebido ebido ebido do barikala angba ke deso ala sona ene bana maleta nene bana ta minye karo ka fo angala bana kuna fo ncheresra ko réseau social o réseau social mimi wele ko TikTok ko TikTok ko ikado ko dambe chiesra do wa minyanga tabia nyuma buruja sra do wa nyingali to misigira
ko yala ɲɛnajɛ do wa tabiya buruja sira do o kumana i ka dɔ k'a fɔ ɲininkali to min sigira min ye réseau social min bɛ wele ko TikTok a bilama kɔni ala la ko a ma ka di kosɛbɛ wa i k'a dɔn a maa min bɛ maa mago dilan la o de ka ca diɲɛ sosigi la Mali yɛrɛ ta i k'a dɔn k'a fɔ an t'o da dɔn k'a sabu kɛ jama caman de girin bɛ nin réseau social nin kan o kumana Yusu i b'a ye k'a fɔ ko min ye ko jɔyɔrɔba bɛ a la adamadenw ka tile kuru ani u ka su kuru ko TikTok k'a kɛ bɛ ka jɔda belebele fa o la koyi jango funanŋɛninakaw min ye sifinw ye olu kɔni minnu filɛ nin ye i b'a ye k'a fɔ ko olu ka wuli ka jɔ TikTok ko kɔni k'a dogolen tɛ ko hali n'a y'a sɔrɔ masa dɔw sirannen don masa dɔw bɛ denw yɛrɛ bala la nka o t'a bali i k'a dɔn denmisɛnnin bɔfan ka ca ko o sira n'o jɔrɔ ko si m'a to i k'a dɔn TikTok a ka sanga sɔrɔ ko siga bɛ o masaw la k'a fɔ ko a ɲali kɛnɔ ko a ɲali man ca ko a tiɲɛni de ka ca ni ɲali ye o tuma na o min siga bɔ olu la ayiwa ko min ye i k'a dɔn kunnafoni cɛri sira in a dɔn b'a la diɲɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw olu y'a jira k'a fɔ ko TikTok baara k'a kɔni ɲɔɲalen don bi diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ ko nka ko fɛnjugu don denmisɛnninw ma dɛ o sabu denmisɛnw bɛ taa bɔ fɛn dɔ kan u si ma surunya min dɔnni ye u si ma se min yeli ye o kumana k'a bɛ se ka i k'a dɔn kɛ gɛlɛya ye olu de ma ko i k'a dɔn farati don denmisɛnw ma ko min ye i k'a dɔn ko a ko filɛ nin ye ko a ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na walama jateminɛw ka kɛ cogo min na tiɲɛnikɛ nɔ o bɛ se ka i k'a dɔn dɔgɔya cogo min na o kumana TikTok baarakɛlaw Bamakɔ faaba kɔnɔ yan ko ɲininkali taara k'a tɛngu maa dɔw la olu ka jaabiw b'an bolo Yusu o kumana min ye ɲininkali ye a tɛnguna i k'a dɔn Amadu Abdelkader Asko Fare ale sana kalande ye i k'a dɔn Lucas Université Lucas la Yusu ale ko nin filɛ min filɛ nin ye taabolo min filɛ nin ye k'a yɛrɛ de kan ka da walo ka bɔ yen o ye funanŋɛni dɔ kumakan ye k'a ka bɔ yen pewu a ma nɔgɔn bi dɛ ko mun dɔ do o kumana ko n'i ye jateminɛ kɛ ko fɛn min ye k'a dɔn TikTok min filɛ nin ye ani réseaux sociaux tɔw minnu bɛ yen i b'a ye k'a fɔ ko bakurunba la ko nka ko TikTok k'ale de sanga o kɛn bɛ ka i k'a dɔn diɲɛ lamini bi o kumana ko kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a bɛ kuma o de kan ko nin ye i k'a dɔn fɛn ye min kɛn bɛ ka zangara don an ka adamadenya ani denmisɛnninw ka i k'a dɔn sini ɲɛsigi tabiya la ko o zangara min filɛ nin ye ko TikTok k'a y'o don o la kaban k'a kɛlen don i k'a dɔn sababu ye fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ dɔnbaliya ani jogojuguyaw k'olu fariw k'olu da maaninfin dɔw fɛ jango funanŋɛnilakaw a ka ja ko a si bɛɛ lajɛlen cɛmanin ni musomanin bɛɛ dama ka kan o kumana Yusu i b'a ye k'a fɔ ko TikTok min filɛ nin ye o kumana k'a kɛn bɛ ka i k'a dɔn fili ani tugu ani yɛrɛmabila ani k'a dɔn k'a fɔ danbetiɲɛ baaraw k'a kɛn bɛ k'o de ɲɔɲa bi kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ k'a kɛlen don ka fiɲɛ bila an ka adamadenya tabiyaw fana na k'a sabu kɛ a ko minɛ ko ye maa dɔw fɛ a ka ja dɔw yɛrɛ kɛn bɛ k'u ka i k'a dɔn min ye u ka bonya an'u ka karama bɛɛ lajɛlen tiɲɛ nin ko in senfɛ k'a sabu kɛ mun ye o kumana ko n'i y'a jateminɛ ko fɛn min ye k'a dɔn maa caman bɛ yen olu kɔni ko fɛn min ye nin TikTok in kɔnɔna ye ko n'i donn'a kɔnɔ k'i bɛ i k'a dɔn mafiyamako caman ye min bɛ tali kɛ adamadenya yɛrɛ taabolow kan ani maaninfinya yɛrɛ i k'a dɔn a ko olu taabolow kan k'a bɛ tiɲɛni caman don réseau minnu filɛ nin ye ko i k'a dɔn ko yɛrɛmabila don ko laisser aller ayiwa yɛrɛsago fɔ kɛnɛ don yɛrɛsago kɛ o fana kɛnɛ don o kumana ko n'i bɛ yen kaba fɛn bɛɛ dagalen don i ye fɛn bɛɛ bɛnnen don i la wa kuma bɛɛ bɛnnen don i da k'o de b'a to dɔw bɛ i k'a dɔn ko kɛ fo ka taa kɛ dantɛmɛwale ye ko dɔnbaliya o bɛ i k'a dɔn yɛlɛ dɔw kan ayiwa dɔw yɛrɛ ta ye n b'a dɔn nkantugu k'a kɛ ko dɔw yɛrɛ ta fana ye jumɛn ye i k'a dɔn sutura yɛrɛ kisɛ kelen tɛ olu la bi ni i k'a dɔn farilankolonbɔ ye i k'a dɔn réseau ninnu kan ko sutura kisɛ kelen tɛ olu kan ayi mais e kɔni i fari yɔrɔ dɔ bɔ ne min ye den fa ye ne k'o ye TikTok kan ne denkɛ k'a fɔ k'a bɛ bɔ e nɔfɛ k'e furu i tɛ don yan i tɛ don ne fɛ yen i tɛ don yan i tɛ don yan i bɛ se ka da TikTok la nka i tɛ don yan i tɛ don yan o kumana Yusu k'a kɛlen don fiɲɛ ye a kɛlen don gɛlɛya ye o kumana ko min ye nin ko ninnu n'u taabolo bɛɛ lajɛlen ye ko nin kɛnɛ in kɔni gɛn bɛ i k'a dɔn k'a fɔ kɛnɛ ye kɛnɛ min gɛn bɛ ka danbetiɲɛ fari da sabu ni lankolon bɔ ko o de kɛn bɛ jago ye dɔw bolo a kɛnɛ in kan ye n'o ye TikTok ninnu kɔnɔna ye ko ni lahala min filɛ nin ye k'i k'a dɔn ko wulikajɔ kan ka kɛ nin nɔfɛ joona yaasa i k'a dɔn k'a fɔ an ka adamadenya tabiya ɲuman minnu bɛ yen olu ka se ka matarafa olu ka sinsin min ye k'a dɔn min ye Nɛmatu Malikite ale fana ye sana kalanden ye marketing o sira fɛ a ko TikTok min filɛ nin ye k'i b'a ye k'a fɔ ko a baara kɛcogo ko a bɛ i k'a dɔn bɔ a tigi yɛrɛ de fana ka taabolo la
ayiwa ko TikTok sanfɛ n'i ye fɛn min ɲini k'i b'o sɔrɔ yen koyi ko nin application min filɛ nin ye ko fɛn caman bɛ a kɔnɔ k'a bɔra a mɛnna koyi nka k'ale yɛrɛ ka bɔ a kalama ka don a ko la k'o kɛra ka bɛn ni 2021 san ye i kɔrɔ 2021 ko n'o tɛ ko bi m'a bɔ koyi ko nka k'i b'a ye k'a fɔ ko caman bɛ taa TikTok in kan u bɛ taa i k'a dɔn k'a fɔ mankutu minnu bɛ yen n'o ye publicité ye olu bɛ t'o lajɛ ko TikTok yɛrɛ dabɔra nisɔndiya ani ɲɛnajɛ yɛrɛ de kama ko bakurunba la ko 100% divertissante o kumana ko min ye k'a dɔn lafiyabɔ kɛnɛw don ani nisɔndiya kɛnɛw don maa bɛ se ka damundaw fana kɛ taabolo dɔw la a kɛnɛ ka ɲi o kumana Yusu k'i b'a ye k'a fɔ ko a tɛ komi ni kɔlɔlɔ t'a la dɛ ko fɛn mana ɲa cogo o cogo kɔlɔlɔ b'a la a kumana ko kɔlɔlɔ b'a la cogo min nafa fana b'a la ten sabu latigɛ ko bɛ n'a nafa n'a fiɲɛ don ko nafa min b'a la o dɔnnen don wa fiɲɛ min fana b'a la o dɔnnen don ko wa k'an bɛ yɔrɔ min ko bi ko npogotigi caman bɛ yen ko ko a ma kɛ sababu ɲuman ye olu ma de yɛrɛkun feere ko tɛ dɛ nka min y'u ka i k'a dɔn jagomafɛnw ye k'o feereli i k'a dɔn k'a fɔ réseau social kan n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ vente en ligne ye k'o kɛlen don sababu ye ka npogotigi caman kisi i k'a dɔn manamana ko ma bɔlɔn kɔnɔ o tuma na olu ka baaraw ɲalen d'u bolo a y'olu kunkɔrɔta min ye i k'a dɔn Manca Kulubali ye ale fana ye gestionnaire ye ale bɛ i k'a dɔn communication information ale ko o de bɛ sɔrɔ a kɔnɔ n'o ye kunnafoni ani i k'a dɔn ladɔnniyali siraw ye ko olu de bɛ sɔrɔ TikTok kɔnɔna la ko min ye laseli sira ɲuman don min ye i k'a dɔn nisɔndiya sira ɲuman don ɲɛnajɛ sira ɲuman fana don ɲɔgɔn kunbɛ kɛnɛ fana don k'a dɔn maaw ni kanubaw ani teriw ni limanaw ni ɲɔgɔn cɛ o kumana k'a kɔnɔna la a bɛ fɛn caman kɛ ani ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ o ma kɛ n'i k'a dɔn wulikajɔ ni gasi wɛrɛw ye ayiwa ko plateforme min filɛ nin n'o ye TikTok ye ko min ye i k'a dɔn ko kɔlɔlɔ dɔrɔn t'a la dɛ nafa fana b'a la nka nafa in b'a la cogo min na ko bɔnɛ b'a la o cogo la bɔnɛjuguba o kumana k'u k'a lajɛ ko k'a ko la tile ka nin ko don ba la yan'a ka taa ka dan kɛ ko jamana caman bɛ ka wulikajɔ k'a ko la k'a lakile u bara réseau minnu filɛ nin ye ko ni a sera yɔrɔ dɔ la k'a bɛ kɛ bana de i la n'i m'a sɔrɔ fiyewu ka don a kɔnɔ i tɛ lafiya ko akoro e bɛ kɛ TikTok akoro dɔ de ye ko de y'a faratima yɔrɔ ye sabu i sɛbɛ ko bɛɛ bɛ tiɲɛ k'a sabu kɛ TikTok ko ye ko farati belebele caman wɛrɛw b'a la minnu ni i k'a dɔn da tɛ se ka se o bɛɛ ma Jɛnɛba Dunbiya ale fana ye sana kalanden ye ko étudiante a ko TikTok min filɛ nin ye k'a tɛ foyi lase maa ma ko ɲɛci foyi t'a la Jɛnɛba ko ten Jɛnɛba ko ɲɛci t'a la k'a tɛ foyi lase maa ma ko TikTok yɛrɛ filɛ nin ye ko application min don ko tiɲɛ yɛrɛ la k'ale kɔni y'a ye k'a fɔ k'a dabɔra vidéo dilan dɔrɔn de kama ani i k'a dɔn kunnafoni kunkurunin minnu tɛ tɛmɛ miniti 3 kan ko ani i k'a dɔn jaw i k'a dɔn fɔli fana don o kunnafoniw kɔrɔ k'o baara dɔrɔn de bɛ se ka kɛ TikTok la ale ye nafa min y'a la ko dɔ tɛ k'a tɛ foyi lase maa ma Jɛnɛba Dunbiya ka fɔla hali bi a ko nin min filɛ nin ye ko fɛn min ye maa ni masurunyamaw ye ko olu bɛ fɛnw tila ani ɲɔgɔn cɛ jaw bɛ ten min ye i k'a dɔn k'a fɔ kumakanw bɛ ten ani masirimafɛnw k'olu bɛ tila ayiwa ko min ye vidéo ye o kunkuruninw caman bɛ se ka tila a kɔnɔna la ayiwa ko nka ko baara fɔlɔfɔlɔ min yɛrɛ bɛ yen n'o kan ka kɛ o de ye ladamu ye ko yala ko ladamu bɛ sɔrɔ a kan wa funankɛninw ka ladamu ko yala ko kumaw bɛ sɔrɔ a kan wa o kumana ko n'o tɛ sɔrɔ a kan u ka ladamu sira tɛ sɔrɔ a kan k'a tɛ foyi lase maa ma a tɛ hɛrɛ foyi s'i ma ni bɔnɛ tɛ Jɛnɛba Dunbiya ka fɔ la a ko réseau social minnu filɛ nin ye ayiwa ko a caman bɛ yen k'a dabɔra i k'a dɔn k'a fɔ bayɛlɛmaw ani nafaw ka sɔrɔ min ye sini ma sini o nafaw ka sɔrɔ a la ko nka k'a tɛ ka taa o sira fɛ dɛ Jɛnɛbu Jala ale fana i k'a dɔn k'a fɔ musolaka ye ale ko maa ɲɛmaw de kan ka wuli ka dan sigi nin ko la joona yanni suranfiye ka dugu jɛ an bolo k'a sabu kɛ mun ye k'a nafa n'a fiɲɛ yelen don ko fɛɛrɛ ka tigɛ joona kɛ ka fiɲɛ in kan i k'a dɔn kunbɛn cogo ɲini o la nafa o bɛ se ka jiri cogo min denmisɛnw k'u ka baara kɛ a la ko TikTok min filɛ nin ye i b'a ye k'a fɔ ko ale ni réseaux sociaux tɔw ayiwa k'u jɔda ka bon kosɛbɛ maaya la ani latigɛ yɛrɛ taabolow la ko nka ko funankɛninw fana k'olu ka kɔlɔlɔ n'u ka bɔnɛ caman bɛ sɔrɔ ni réseaux sociaux ninnu kɔnɔna la ko manamana ko dama dama bɛ u bɛ sin ka dɔw ka taabolo yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tiɲɛ u bolo k'u ka maaya tabiya tiɲɛ o kumana k'an mago tɛ o fɛn masinaw la ko an mago bɛ fɛn min na o de ye k'a fɔ ko fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ denmisɛnninw olu bɛ se ka ladamu sɔrɔ cogo min ka kɛ sini ma sini maa ɲɛnamaw ye ko nka k'an bɛ yɔrɔ min ko bi ko min ye k'a dɔn ladamu ni kalankow taabolo ye k'e b'a ye k'a fɔ ko jidi k'o bɛ se ka k'o la cogo min ni TikTok bɛ se k'o fari da k'o kɔni ye ko ɲuman ye o kumana ko nka k'an ka maa ɲɛmaw de ka wuli ka jɔ kɛ yanni a ko ka taa dankɛ yan'a ka taa k'an bɛɛ bolo dan fiɲɛ minnu b'a la u ka dan sigi o la joona joona sabu a ko si dɔnnen don i k'a dɔn nafa minnu b'a la an ka tɛmɛ n'o baara ye Kajatu Mayiga ale ka nɔbila sɛbɛnni an y'a bɔ ne panan kɔnɔ i ka bidon boli muru min bɛ ne dabali ban mɔgɔ dɔw bɛ yan
munu yaro ko yanno bi tsika mugo ni tsika mugo bani ni tsika mugo fe ay ni o kedro ibsika wole kiri budonga ko sebe mais mugo munu be mako ya olu le be war ci extérieur mugo mo parce que olu tsika lasoro awo ko ka foko ka taga dawka jamana wero lay we mugo bani ni awo we mugo fani ni ki we mugo buja wallahi ki ke fin mais ni ye mugo fani ni ka mugo bani ni atigi ate edo amagotila ibsinga minani ki yere mati awo ibsinga minani yere mati yere de do oh wala yere de do yoro koni ni ko ede wa politique ma fana donner do adola politique ma be buruburu du ma be boka politique ma wore la jaba wala maka faso de nyuma do lagoshi ka maba do buruja ko sigi menene ni woloka o de lobu kuru ngono ka to bla dama yira dangana moro min fie jinye journal lo kala do awo doko ko ni ya lenyininga ko munyo ni sabali ka be fembe la se mugoma ko ni mali lajebi ko ma flabe ko bebu tafuma motepma utima jabi utifui ibara e ma folo mindia asimu koita flana jelden dongli dala demso no ko bigini bagaga awo ko ayo fanatan awo fanatan ko nun tipma ay utima jabi ko ni utima jabi note fembe forasimu ma femme fora fodo tuzuki kwa simtseka ni dachi po atinge wuro sambali yako atudo jatela wo chila ko ni mami lame ni isengana wo chila ibidade o ngani toro wo chila kata wo chi beretigi la obe bereki dala po abetini na to ko ngolo vo ni alachi alaga kuraja amin moro ambe sebenda indicateur de renouveau minyi takuflana mimbe no IGCI oluka kumbemba fla ni laje alaje akera bunyani kara maye mi avocado chambre de commerce et d'industrie de Mali olu jabala la kalut le mugani ngele marskalo samba flani muga ani saba moro nunu ngalaje ba IGCI Bamako Chiwara moro avocado mi chambre internationale de jeune chambre internationale de Mali moro avocado nunu vana yo o ma doye moro nunu me avocado bara mi avocado ka nyinininge mimbato anga seko nanga dambe o bese ka matrafa choko mina no tebena ka boy moro avocado laje fe mimbe avocado no Mali dame no bitalike anga avocado culture siraga moro ka laje mi ko belaje le do bala no bora avocado sigida o bese ka lakana choko mi ka sigida avocado ka do awa sirafe sirame na beke avocado natna ni jeni no protection de l'environnement tabarakallah moro sigida o lakana ni siralla mi avocado ni tak flana mi no assemblée générale moro akaraso wi mi awa mdongarangarane uyo tak uye ni bidoi a doy moro uyo karangare ko di musoma abana unaka kaun ningaloi kalo bado minye mars kalo do no GCI Mali GCI Bamako Chiwara muro avocado olu ni muso yo kenywa vegoi miye muso ka awanyeta ani avocado muso olu pseka magbange ku yera yechuko mina no entrepreneuriat no temena kaboy miye avocado GCI Bamako Chiwara samba flani muga ane saba jarasuba ako ni laja min flani ako bela jele avocado abella tama muso de ka kaso ke munye muso ye avocado jamana muso ye sigida wa muso yere nye odo dere moro aya jira ka fo awa minye wulika jo chama olu yo boloda awa walasa muso olu beska ku yere chuko mina muso avocado beska yirwa chuko mina no temena kaboy minye avocado ye bara chamange ka laje kata avocado nyokon fe minye mama ba jakulula mi avocado ukasigidawla kata ni beseya sirai no temena kaboy minye anga yoroba munu be no chake yorobawi ani mobila je yoroba mununa moro kata laje ka furani ta ko lu segere no be se atara ko ta ko yoro segere
moro mi no temana ka boy ciwara awa mi awkado olu ye wulika jo cha mange mi awkado kan ciwara moro o mi no kara beledugo moro ba jara ka fo mi wulika bara cha mambe ani hagna cha mambe moro awkado no boloda fe mimbe no betalike sensibilisation ka mau kuna foni tatira la ka mau kuna foni moro awekado ko obla bala mi ka tasira nyuma yira maula no tebana ka boy moro awekado yeskeshu ke no awekado nyana joyi moro yo obara uke mimba to jamana don olupse ka family soro tuko mina wa jamana don oluka wulika job se ka bonya ka kodonga ko fabunya wala sa awekado fe mimbe no yu ka tasira obse ka sabati tuko mina mi jese bamago chiwara moro ujoro abonyana kosebe uye bara cha mange miye awakado abitalike uluka jakule mana bitalike jese malika moro jarasuba ka fola ajra ka fo ningo minflani ulika josugo bela jele de kanga ke mimba to awakado musoka nyeta bisabati wa nilaje ngonana miye keneba oblara musoyi niyoroba oblara musoyi unaka kana Jesse Chiwara Bamako moro awakado musomunu mbala moro ka laje femimbe awakado nubse ko matarava chuko mina moro no tebra kaboy fencha mambe ubse ko bolo do la chuko mina wa minye nyera la moro itikena chuko shila ne mi kale awakado minye manye maunyana no awakado iyere chake nyogonye ani ini munumbe jekulu kelena ani abnabe mirina kele kunglena kele ani fanga kele nyingo ta jamana kola abarkalay no ya mamruye Upma moro ni min flane demse munumbe awa chambre international de jeune chambre international de Mali moro awa kado minye uyo wulika jo cha mange bara cha mangera moro awa kado no tamana ka boy mi anga damo busaka matrafa chuko mina ananga seko nanga dongo unyeta obi sabati chuko mina ani demso nga tasira yirwa beddo la chuko mina no tamana ka boy demso nga nyemaya moro obseka matrafa chuko mi ani ni demse ngara nyemay akata siraw anaka nga minge muro awakado ani awanyuma siraka wala sa yelama biddo awako tabulula ala ka nguna ja amin tayru male ni ale ka fasire anyabo indicateur kono kataru male kaga folike caricateur barakela je bela jele fo mesiga nouvelle horizonta nouvelle horizon ni aleta kado wataguna alene ansongo fanvelaula anga wolomasi tabaw uye kado panguru uye kado funfuninda ikado jate wale keba tigila mauka kube ka fasamba ula bide uyu funfun ne ku seri kado ku wire ko dangarula anubulu la mineo ni kado ka fo wati abe kledama do bosa koronvela ka kele do inafo manivun ku no joli la jate wale keba tigila mau joli ka sabu ke bundeni mimbe ka dauka okumana ko okle ikado me kle sababu nyongo ulika jo sababu nyongo sake ode kera minye kado operation sabaye min barika buena kusebe na keranga ulumasiri tabawo fe no fama ye yusu akera minaka ani gawo okonnala okumana ibai kafo ko wulika jo seve aywa klekele bonyongo ku ye ka do madama min uyo o blashula ani ka min tege ka ku ye jatege wale ke ba tigila maula ko mi mako groupe armé terroriste gate ni ulube ikado minaka ana lamununa ko ulo wansi tawo ka panguru ko panguru ndo na klona eno aye ikado funvuni dajuguka ka ufunvuni ku seri okumana wataguna alene ansongo okumana ko yeno sa uyu sebe korobunde ye gao o region konala iba ka fo ko minye ningoe ko jekulu mimbe no oluye ikado ka fo groupe terroriste armé gati mao okumana ko fama de mboko kono kele dola ka blani ndaraba siori dola kunongo ani kuna siningo fo na se bima aywa ko kle saba wulika joy ka make ikado ka fondo ma yede arabado kalo kle mbuga ani fla marsikalo ba fla ni mbuga saba saina negenya ta ani woro nyega ta nduru wati sake negenya ta ni duru wati ula ko wulika jo akara ikado bengani gelaw ni bamanjiu ani jatiga wole ke batigila mo ka ko mana ka tiga ma do anala de maman ture ka fola ko anga foka je ya bela jelema o kuma ko marsikalo kleta ani woro ala musado o temene kana fo bima
Yusu iba ye k'a fɔ k'an ka kɛlɛcɛw u ye wulikajɔ kɛ n'o ye wolomasiri tabaw ye i b'a dɔn k'a fɔ k'u ye u ka minɛnkuraw sɔrɔlen ka d'u ma a ye ni kura fiyɛ u ka baara taabolo la kosɛbɛ minɛnkurako in i k'a dɔn k'a fɔ yaasa k'o minɛnkura yɛrɛ kurubokari o kumana an ka sanfɛ kɛlɛcɛw u kumana k'u y'u ka baara u y'a daminɛ ni i k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔw ye min kɛra ani Mali ani Niger dancɛ ni ɲɔgɔn cɛ o kumana ko dancɛ ni ɲɔgɔn cɛ nɔ i b'a ye k'a fɔ ko a dɔ la ko jɛkulu min sigilen bɛ o de État islamique au Grand Sahara ale de bɛ o yɔrɔ in na ye o kumana olu ka wulikajɔ de ka bɔ ye mars kalo tile 19 ani kunungo i k'a dɔn k'a fɔ kunasiningo ka na se kunungo ma Yusu i b'a ye k'a fɔ ko wulikajɔ k'a barika bonyana ni yɔrɔ kofɔlenw na kosɛbɛ o kumana an ka faama n'o y'an ka wolomasiri tabaw ye tile 3 baara kɔnɔna la k'u ye jatigɛ wale kɛbaa min bila su la dan t'a la a yɛrɛ tɛ se ka dan ka ban a y'u bolofɛn minnu tiɲɛ o fana de ka ca ba n'a si ye o ko Tarabasoli kɔni ko o bɛ i k'a dɔn k'a fɔ kɛnɛ kan ye nka an kari o kari ɲɔgɔn na sebaaya o y'anw ta ye k'a sabu kɛ minɛn kura minnu yɛrɛ dira olu ye dɔ fara galabu kan ka taa fɛ o kumana i b'a ye k'a fɔ ko État islamique au Grand Sahara ko sigiyɔrɔ t'a la dayɔrɔ t'a la bilen i k'a dɔn jɔyɔrɔ t'a la jango Indelimène ko yen fanw fɛla la ko i b'a ye k'a fɔ k'u ye caman de bila su la yen nɔ 50 bɔɲɔngo u y'olu bɛɛ lajɛlen bila su la k'u bila ngɔnifɔ kɔrɔ o kumana n'o ye jatigɛ wale kɛbaa tigilamaw ye tile 2 o kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ o ye wulikajɔ kɛ o wulikajɔ min kɛra k'o kɛra dangari wale ye ka ɲɛsin k'a dɔn groupe armé terroriste ma o kumana kɔrɔ marabolo kɔnɔna la fɛn min ye Wataguna ye Ansongo n'o bɛ Gao marabolo kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko jatigɛ wale kɛbaa tigilama minnu tun bɛ yen k'u taara olu fana funfun ni pankuru ye dɛ ka funfun kosɛbɛ ni k'a dɔn k'u bunde ni pankuru ye fo k'a bu kɛlɛ o kumana Yusu ko kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye maa kelen o ma bɔ ni bundenni na jatigɛ wale kɛbaa tigilamaw la u y'a bɛɛ bila su la u bɛɛ k'u bila ngɔnifɔw kɔrɔ ko ka Murasa ka f'u kun ko Janjo ka f'u kun Njaro ka f'u kun Mbaw di ka fɔ o kumana Yusu i b'a ye k'a fɔ ko nin wulikajɔ min filɛ nin ye sa ko kunnafoniw bɔra k'a bin a dɔ la k'a fɔ ko nin yɔrɔ kofɔlen na ko sanna kɛlɛkɛcɛw n'o ye armée de l'air ye k'u ye fasa ba jatigɛ wale kɛbaa tigilamaw la i k'a dɔn tile 3 wulikajɔ kɔnɔna la fɛn min ye i k'a dɔn arabadon ye o kumana kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko Tin Fadimata n'ale bɛ Menaka marabolo kɔnɔna fɛ ko ni k'a dɔn binganikɛlaw dɔw tun wulila ka taa bi yen kan ani jatigɛ wale kɛbaa tigilama dɔw nka fɛn min ye i k'a dɔn nin waati in ye k'i b'a ye k'a fɔ ko kumana ko gwɛlɛya k'a b'u kun kan bi dɛ fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko olu k'u taara balamaw la ka sɔrɔ ka taa maa dɔw bɔnɛ u ni na ye bingani fugariya yɛrɛ hukumu kɔnɔna la sabu o ye civil gansanw ye u taara bi olu de ka dagari olu la Mamani Ture ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Yusu ka bidon bɔli don Moro ni y'o bila waati kɔni sera n'o tɛ ko officier de gendarmerie un officier de la gendarmerie k'o taara ka taa muso dɔ bɛ hôpital di Mali la ka taa muso sɔgɔsɔgɔninjɛ b'a den na muso ye bavɛti de ta fɛn min bɛ don nun na ale bɛ se k'i yɛrɛ sutura ni min ye walasa bana kana yɛlɛma Moro a filɛ nin ye ka kuma cɛya ko o ye bavɛti donni min kan ani fɛn wɛrɛ dɛ waati min na den joli taara na a den n'a a bɛ muso bɛ ka taa n'o ye k'a bɛ t'o di analyse ka kɛ laboratoire Moro carimunkɛ in de filɛ nin ye k'i kɛ muso ka muso ci fo k'a ɲin kari k'a ɲin kelen kari e ni Ala na kira cɛ sebaya jirali ye o sebaya jirali kɛ e ye gendarme i cɛ ɲɔgɔn yɛrɛ tɛ e cɛ ɲɔgɔn tɛ gendarme tɔw bɛ ka jatigɛ wale kɛbaa tigilamaw k'u bila ngɔnifɔ kɔrɔ e bɛ ka na bin muso e bɛ ka bin muso ka dɔgɔtɔrɔso la a b'a ka baara la o ni dɔgɔtɔrɔsoba in Amadu y'a jɔ ni miiriya min nin sɔrɔla cogo min na Moro ni muso yɛrɛ ɲin karilen ko dɔgɔtɔrɔw dusu tiɲɛna k'u bɛ baara bila ayi a kelen bɛna na bonne non u kana baara bila mais an bɛ jamana faamaw de lajɛ bi ministère de la santé o qui impliqué sécurité intérieure o qui impliqué gendarmerie yɛrɛ qui impliqué gendarmerie qui impliqué ministère de la défense qui sen don nin ko la a banna walimuso ɲin tɛ se ka kari tigɛ k'a bila o a banna k'e ye gendarme ye a ka baarakɛyɔrɔ la ko e ye gendarme ye o finitigi a ye fini don ale lakanani kama wa i ye fini don a lajabali de kama a lajabali kama muso yɛrɛ tɔgɔ ko Mariam ko officier jalatigi yɛrɛ jalatigi n'a y'a sɔrɔ gendarme denmisɛn dɔ ye nin kɛ an b'a ko kodɔnbaliya don nka jalatigilama dun o tɛ sebaya jirali ye wa nin tɛ se ka ɲamali la bilen dɛ ninnu ye kununko kɛtaw ye bi kɛtaw tɛ bilen an bɛ colonel Sadio wele ka sécurité ministre wele ministère de la santé ko wele o tuma fɛn min don o k'a ɲɛfɔ an ɲɛna ni mɔgɔ bɛ se ka kɛ jamana sariya sanfɛ ou bien ni maa min bɛ se ka kɛ maliden bɛɛ sanfɛ hôpital di Mali kɔnɔna na attaque à domicile
am se k'a fɔ ten ka taa baga ma f'a ka jabala la Abana. f'a ka cakɛyɔrɔ la ka taa ɲinkari Abana. ko se b'e ye k'e ye zandarama K'e ye ye gendarme ye ko ye officier zandarama wɛrɛ fana bɛ yen min bɛ se ka zandarama tɔw ɲinkari dɔw ɲinkari koyi Abana. ayiwa polisi militaire fana bɛ se ka ɲinkarili kɛ dɛ Abana. o tuma na o kana nin ko bila ten walimuso min ɲinkarilen filɛ a ɲin ka don Abana. ɲin donnen t'a bannen ye dɛ Ka cɛ ɲangi. a ɲɛ ka ɲini ka tila k'a jira a la ko i bɛ yan ninnu de lakanani kama i tiya u lajabali kama Abana. o fana kan ka fɔ zandarama ye Guichet n'o ye Musa Traoré an b'a fɔ hôpital de Mali la k'a baarakɛla bɛɛ lajɛlen ni Ala sɔnn'a ma Ala k'an kunna ja nin Moro tɛ ko ye sa. n kɔrɔkɛ Musa Boyi Kulubali colonel major n b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Karim Kamara colonel major don ninnu de ye wolomasiri tabaw ye ni Ala sɔnn'a ma a k'an bɛn